o tara bin ba ha yorom na dro ba la ka bi duma ka kiri kara ka fa o yorob bela jilena ka mu ke rak mamna dro ale ya don sisa o tmana ka no ha ko de ka di alaye no yi allah ta'ala ke le banchi ali ke min ni o baina o de ka di alaye ale fana akali mana to sabatira um la aya do ka fa ko e kaloyi ko tetigi ye shetana

Ka fɔ e ka ko de ka di Ala ye ka tɛmɛ ɛɛ kɔrɔtɛtigi kan. A kelen kan le ye a ko aa a ko e ye ne ka kalan de ye nka bi e ka fisa ne yɛrɛ ye e ka fisa ne yɛrɛ ye nka n b'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ na i jarabi ne Ala ye jarabilikow la sii ma ka na ne tɔgɔ fɔ dɛ. bi a ga fi sane rai denmisɛnnin ale sani nin wulani de la sa a wulani tauhidu no yi alauta ala'akilibanciya yi kayi da ka fa wani muni yobato abela gilin o tebbi tɛ bɛn ka fa kwatatage fana kako ko fana tɛ bentaye bɛnta ye ka fɔ tauhido no yi alauta ala'akilibanciya o de bi laban wadda eko sab mɔgɔmimbe ni bana bila wala tɔrɔ bila ni bana fɛn o fɛn bila a b'a fɔ o ye yala i bɛ don n ka na wa n ka ala wele ala k'i kɛnɛya wa o tigilamɔgɔ b'a fɔ a ye e ka diinɛ ye jumɛn ye a b'a fɔ a ye ne ka de ye ala tala banjiya ye ka ala kelen bato foyi kana fara a kan o tuma na n'o fɔra o tigilamɔgɔ b'a fɔ ɔnhɔn e ka dugawu kɛ n'a ye ala o tigilamɔgɔ mana ala tala ni ce ni ya duwa wuke duron wuti da mawabe singa ya oyoro bela jilena hali ta kasi yi hunde kala bana da be singa ba oyoro la bana be singa ba oyoro la ni na bara toro ni na bara do na wuka ya bi singa wulika ajiwa singa ni fiye toro na ya duwa wuka ya bi singa yeli ke oyoro bela jilena nga sharti yi miye aba fi yana ika limanani alaye alawatala miye kilenye no kera alewusoro ka duwa wuki mɔgɔw b'a kɛrɛnkɛrɛn n'a yɛrɛ ye maa min ye a b'a kuma f'u ɲɛna fo mɔgɔ caman nana silamɛya banabaatɔ caman nana kɛnɛya ale ka sira fɛ o tuma na nin kɛra sababu ye najira min kɔnɔna na ka tawhidu jɛnsɛn n'o ye alahu taala kelebanciya ye a fan caman na denmisɛnnin in ka sira fɛ tora nin cogoya de la sa denmisɛnnin n'o ye abudulayi samir a ka kibaruya nana jɛnsɛn fan bɛɛ lajɛlen banabato ba kiran kiran fa ambele jile kan na jiran kun na ne abdu dua hukuye u fana billi manani allah ta'ala yi u be kinaya oh abdullah ibn samir alik medina min ga o watila o ejume o ye sayyidina isa alayhi salam wonna na ni dinan miye ka asra amma yelma addina la nyuma nyuma no sisi ne me allah ta'ala kilibanciaka ani kuma minnu nana injila kono nu ya Allah ta'ala ka kuma nga unye kuma nga sanuma cenyu akumbe ore ka nga o wati asoro yela ma min do na injila la ni wati na ok makala folo akumba gere gere ka bara ala kuma ci folo sallallahu alaihi wa sallam nga ni kera ka ko unye ni doni wo mana kibara nana jense ka fo a dem be min be ni mawo ma ni nana ma aba fiye na ko ni ti frake de ala de bi frake frake le ke ba o ye allah ta'ala de ngane ba fiye na e ka islamiya ni islamiya ra a utmana mbanyi ni allah ta'ala fe alaki kenya no kera ni alayi kenya utmana odo utmana dem je ni ko ni tura ni njura de la sa mawo be na fa am be la jire fe mu bi islamiya mu be do allah ta'ala ki le ban afana be do wo

u ya katami ya ta kata mi kata na masake fi kata bi min ke mi ka min ke mi ka kata dina wera ma min eka dina te kili bara anya yi da ka fa wani hukumbe jimar de kan hukumbe bato da la owati hotmana <muchos> abdullahi bunu samir ale kalange karamoke min fi no ye alabatu la banye ayeto hiruta wofe ani alawtala kelebanciya ale fana filɛ nin ye k'a jɛsɛn najɛran ninnu kɔnɔna na nin cogoya la o y'a sɔrɔ najɛranikaw u tɛ foyi dɔn ni buli batote otmana o tuma de ya wele masakɛ ko a ma a ko e denmisɛnnin ikado k'a dɔn k'a fɔ ne ka dugalamaw i y'u tiɲɛ dɛ i ye wa i nga dina ka dinɛ fɔ n ko ɲɔgɔnya ka dinɛ fana fɔ n ko ɲɔgɔnya o tuma segin kɔ

akun ta fɔ ala yi nin ku la wala ala kana nin kɛ a kun b'a fɔ ala i kan wasa ma nu tɔɔrɔ ma ni cogoya ye cogoya min ka di e ala yɛrɛ ye n'o kɛra kulu bɛ yɛrɛ yɛrɛ kulu yɛrɛ yɛrɛ la maa minnu yɛrɛ tun b'a a nɔfɛ olu bɛɛ lajɛlen bin ka bin bin dugu ma k'u bɛɛ kolow kari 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 k'u bɛɛ lajɛlen faga denmisɛnnin taama ka segin ka taa masakɛ nɔfɛ o y'a sɔrɔ foyi t'a la masakɛ kamana ganna a ye

ka yɛlɛ ba kaa fɔ ka taa se ba cɛmancɛ la ka sɔrɔ kaa den ta kaa fili o ko k'u ba fili tuma min na i ka don kaa fɔ kurun yɛrɛ la n'u ye ka olu yɛrɛ tunu k'o bɛɛ lajɛlen faga ji kɔnɔ abudulayi ubunusamir kelen tɔɔra foyi maa sɔrɔ ani kurun nana ka na bɛlɛn tɔn minnu halakira fɛn ma ala yɛrɛ sɔrɔ. o tuma na masakɛ mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ta abudulayi ubunusamir fagali ka ma o fɛ mamunu kutala ku beta ku ju kala ulu be halaki abdullah ibn samir alabi alawele abafu alai ikan wasaka mamunu toroma ne chugaye chuya min kadi e allah ta'ala ya rai utmana alabana an baye abdullah ibn samir mun koso tauhidu ka sega jense jamana kono mun koso alako ka sega lako don an baye ka fo abina ayrake kuma bolikelai mun koso allah ta'ala ka dinai noye kirisaŋ ya nyuma nyuma a dafalen n'o sisile mɛ alahu taala kibibanciya kan ani ka tugu a hakira kɔn ne yi isa alayi salaam o koɲa bɛ se ka jɛsɛ cogo min na a yɛrɛ bɛ n'a fɔ masakɛ ma masakɛ e ka dɔn k'a fɔ e te se ka ne faga fiyewu fo ne yɛrɛ ka fo ni ye min f'iye n'i y'a kɛ ne bɛ fɛ ka ne faga a fɔlɔfɔlɔ ye min ye e yɛrɛ ka silamɛya fɔlɔ i ka alahu taala kibibanciya n'i ye alahu taala kibibanciya. wetmanna ni na nanin minye kalimaniya n'o kɛra i bɛ sɔrɔ jama'a bela bɛɛ le fara ɲɔgɔn kan ka inda nkibar yada utloka kenekelenya. wanda ne siri ibe nesiri niye nesiri ibe soroka kalabienta iba for bismillahi rabbal-ulam bismillahi rabbal-ulam nye bu kɛ ni alatawai tigi ye ni se ka ne faga.

abdullah bdla bunusamir ksɔka osiri k' sɔrɔ a fɔra bɛɛlajili ye k'a fɔ u ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛkɛ abdulai bunu samir fagali kama u si mase ka fɛn ɲɛ tara n'a ye kulu san fɛ i k' do k' fɔ kulu yɛrɛlani maw ye ka mtɔw halaki ale ɲuman bɔra la o tara n'a ye ba cɛmacɛ la i k do k'a fɔ kuruntnn ka matɔw halaki ale ɲuman bɔra la u ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ɲini u ma s ka a faga o tumana ale yɛr ni fo kuni ko ni masakɛ ye ninkɛ ni masakɛ katugo Allah ta'ala ko ka kala bun ni Allah ta'ala toye ka fo bismillahi rabbil nyake ni Allah ta'ala toye mi dem seni tigiye kono kera kado ka do ka fo Uthmana ode be ke so ka alifa la o jense na kata dum min ni o bolo dara o don sera o ye ibn Samir ya siri ina a ayriya masa kafa na ya yi da ka kafo a liman yara ne alahutala ya kafo alahutala ya kilin ya obinna laje na ya sarar da ya sanika ko ya ye ya nauyi abdullahi buna samir Allahu taala ka hinala. ƙabbal ma'u wata min dara abdullahi buna Samir radiyallahu an alahutala ka jiyan habama alahutala ka jiyan habama ye. ale bin afiranga allah su alaƙa dina bin akwauta a ale ikadu kafo alifachukwu alif ruflani kodoforsisan hutmana jama'a darajara jama'a dalajilin wuyi ma'ul laben kusawe alishirile masakefanan nanigiyo a yi kalabiyanta abulo a yi kalabiyanta abulo kuma minna k'a kafo a shi na y'a belajir bismillahi rabbul'ulam in yi aboni ɗan nannani alatawai minye damsani tiki ya ino ya abdullahi ibn samir a tiki ya ino ya alata laye a yi kala filidron ya kado ka nfa kala tara abdullahi samir kala tara soro kala ya soro kuma minna a ogeran ne bi ne a fatura. okele balajini shi na ka nfa an l aw li man yara ni dem sene intigie bele jini yado ka fo alita yi kyen masaka islam yara masaka no fe mawo fana bele jili islam yara o don o bele jili don tawhidula no ya allah ta'ala ke liban tiaye wa kai abdullah ibn samir ale falin kofe afa chugo min ni ale re ye o yira ale ka fa mu go so dina ka sia korota ale kofe nga masaka min fana min ni fana ke o fana fatura o yoro be masaka fatura

na jiranu kunana belagirin jera dina kilinka wujing mai wadda iya abdullah ibu sami wadannan dinan miyar n'o ye na isa alayhi salam o ka dinayi noye allah ta'ala kilabancin yayi ka Allah ta labato fuka kana faraka. what mana o ki faruwa wadda yi ginsana ka ta fam o what mana masu gadu da fana zunuwas

ale fana zunwas ale yahudiya de ye ale be yahudiyaya diina de kan o tumana a ka labɛn kɛ k'a kunda yɔrɔ jumɛn ka a y'a kunda najiran kan najran mi ni mɔgɔw de bi yen minw kɛmi ka alautala n'u ye bolibato ye katui n'u ye kɔrɔti baara ye ka to ye o tumana a y'a kunda olu kan mun kosɔ a ka ta olu jagoya bɔ u ka alatala kelibacya yi na ko in bɛna kɛ cogo di an bɛna ye k'a fɔ o kow bɛna kɛ kobayi a kow bonyana ka haka hakɛ min ma alahu taala ya yɛrɛ kumana a kan a ka kuranaba in kɔnɔ kuranasoladɔw la a selen n ye i ka don k'a fɔ a ka jama tun ka bon a ka jama ka bon a ka ka bon n'o ye zoniwasi a n'a ka jamaw ye n'o ye yahudiya jamaw ye u nana dugun in u nana jigin dugun in kɔnɔ ka sɔrɔ ka mɔgɔw wele ka na k'a jira mɔgɔw uka bo ta na uka don yahudiya yala kadun yahudiya yala nai alikaddini walama a bela belajilin fara fesa ba ka shwafila ale ka na walama a kifarwa. otu mana alina na nwokewar ya daya kana ucci najiran kauka najiran kami nu an yayi ka forcisa wia gulbato dabla o duwata hidu la najiran Allah u nana n'u ye belaji, belaji arana. ka n' bɛlajɛlen jɔ k'u jɔ a ra na o tuma na ka sɔrɔ ka diɲɛw tigɛ n' ye diɲɛ jamanjambaw a bɛ n'a fɔ anw fɛ fɔnse nunu a bɛ n'a fɔ o ɲɔgɔnnaw k'a sɔrɔ ka dɔgɔtigɛ ka dɔgɔ bila o fɔse nunu tasuma bilaw la k'u minɛ fɔ k'u bɛɛlajelenkɛ ta kami bileye u kelen takami biley de ayw kasɔr ka mɔgɔw smna n ye kelenl ni ma'u ma ma ba a ka in na ka dun alex zonawa na ko ku fili tasuma kɔnɔ ni ma'u ma ni ka limaniya ale ta ye ale ka yahudiya dinayin ika buwan alasaraka ka da nuna tauhidiyo ka la k'a fɔ ko den ye bara yahudiya a de jeni nin sira fɛ.

muso in ko k'a te bɔ alautala kilebantiya kan o tuma na u y'a ŋunika na k'u bɛ n'a bin diɲɛ kɔnɔ u y'a ŋunika na a y'a kɔtɔrɔma bɔ k'a segin o tilala k'a ŋunika na a tilala k'a kɔtɔrɔma bɔ k'a segin k'o to o la u b'a ŋuni a bɛ segin u b'a ŋuni a bɛ segin ala b'a na alautala ka se kɔnɔ den kumana fɛ den kumana fɛ den k'a ma a ko n ba i ka don k'a fɔ ne ɲɛ bɛ tasuma na e ɲɛfɛ min t ni ɲɛ bɛ tasuma la i ɲɛfɛ tasuma min n'o ka farin ka tɛmɛ nin kan n'i ma bin nin kɔnɔ i bɛ bin o tasuma kɔnɔ dɛ o kuma in fɔlen dɔrɔn muso in limaniyara a y'a yɛrɛ fili ka jigin allahu akbar u ye adamadenw de lajaba nin cogoya la dingɛw tigɛlen ka tasuma k'a kɔnɔ k'a mɛnɛ fo k'a kɛ dagami bilen ye ka sɔrɔ ka na mɔgɔw jɔ jɔ u da la o tilenna la u bɛ mɔgɔw minɛ ka n'u ye ka n'u jɔ ni maa o ma

a ka surun maa ba mugan na tile kelen kɔnɔ maa ba mugan alahu akibar maa ba mugan a ka surun o la o bɛ ka adamadenw gɛrɛ na kelen kelen ni maa o maa n'a ma sɔn ka silamɛya o b'a a fili tasuma in kɔnɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen u y'o faga ni npamuru ye. a dɔn k'a fɔ nin ko in kɛra koba ye maa minnu lajabara nin na silamɛw don n'u bɛ taala kan. Allah ta ala kele ka bato fuyi kana na fara ka an ya yi kafo hal nuku ya fa wudala gansa ohun an bora nga dina na hukun betoye nga wujje na ni faliye wujje na ni jiniye mune nofe Allah ta ala kele banci ya an ga dofa fo limaniya uri be nike mala ne adama dai limaniya ra e ika don kafo ita sira fuyi nye bile ne Allah ta ala te wa ikilin ga tawhidu jiyayi

بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود اذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد صدق الله العظيم. سوره البروج والسماء ذات البروج اسرى kata o aya nani na kata bila o aya shegi na Allah ta'ala yi ni kibari ya a akwai cigodi Allah ta'ala ko ka ka danga aka danga be dinya tigila mauka dinya jmere kodo tasma ne kodo mamun ne tasma dinya tige adama dunye min be na menene me ku sigi adala a ubika ku jugo mun ke mun na odon ure re asere ubaka lama kamo on nyoni nyoni wota kirin

uyo de suganti uya suganti uka fili tasma kono uka kuni Allah ta la to kuni tawhidi jele to nyon fe usira Allah ta nuye usmana mami ni fanake nuye zuno was anaka jemai Allah ta la ni ayodi ji ulula kaida kafo ale Allah ta la ka danga aka danga buka fo ta ka usmana ulu kuni ke sa ni hita ke usmana masarahmani masara masarahmani mi na tesnoo rahmani mi na ta jingo wọn, mana da ya kira oye sani aiwa nin ne ni da ni na jiran ki yayi? wakilin gaukar da tauhidula nui allahu ta’ala kilibanci allahu ta’ala kilibanci bato allahu ta’ala kilimba fe. dey kili... farduna fae sigiyawan samadun fae kilimba far walam yulad samadun lam lahu kufuan o tumana ma min fana sababu ye o ye juma o ye mɔgɔ kelenpe ye arbɲi min kun ye alabol ye ale kɛra saabu ye ka abdlai bunu samiraa dinnaf in fau bla samir ale fanaye fɛɛrɛtiɛ fere, fere min n bɛ kɛ sababu ye ka dinɛ jɛnsɛn jamana kɔnɔ alefanayeko minɛ an y' fanaye mf sbuyla jamana kuturu yelemana mwa fila sababu ya la karamo bayi alika sababu ka yelemadu abdullahi ibn samir ka nyinama ya la abdullahi ibn samir alifana kira sababu ya ka jamana bela jilin yelema ku bela jilin wa tawahidu la nui allahu ta'ala kiribanchi ya ye alifana fagara wa tuwadi la sulaman utmana allahu ta'ala ya iraka fo angana fo shahidu k'u kusara shahidu suma angana fo ma

ko kana je habasha ka unana kana ayro mara habasha ka ufana temenen ko fe e nana kana o yoro mara wulu fana temenen ko fe ikadu ka fo obbe na islam ya nalima no alakira kira sallallahu alaihi wasallam sallam kira fana ya kan yinema beke ka wulu like ka ta nye ma ka ta hine ma ka ta ladriya ma no islam ya dinayi ka ma ka ufana bo buli batula ani flanga ku bala jiri bila tawhidu ka no allah ta'ala عليك يا فنان صلى الله عليه وسلم سيدنا ابو بكر الصديق رضي الله عنه الفا كا كاكا صاحب لك خليفه يلا عليك صلى الله عليه وسلم فكناسي الفنا كفاطو لما وكيري وعمر بن الخطاب رضي الله عنه الفاروق الفنا نانا خليفه يلا عليك واتكون كوننا عبد الله بن سمير انيمك وما فسيص وتراب اشوك يرو دولا عبد الله بن سمير شوكا

كانا فرسكو فنagara فانكيا كوبان كانا بين الله الله وعليه وسلم الله كرّافنagara كانيلا ميا كوبان كانا سيّسيدنا كرما رضي الله عن فنagara خليفة كوبان كانا سيّسيدنا عمر مابن الخطاب رضي الله عن وكوّاتي وكوا كونانا ايه كو نجيرانكو هاليسان يندو كلي يندو كوبان ينكرّاد دعمنا نوين نجيراني دودي بيني وكاسو كرّادو يرّادو بيني وتيلامو موسيرا yɔrɔ dɔ ma o taara o diɲɛ sen a bɛ se ka kɛ a y'a sen a bɛ fɛ k'a kɛ kɔlɔn ye wala fɛ k'a kɛ mago wɛrɛ ye nka mago dɔ kɔni ser'a ma a taara nin yɔrɔ in sen um, ɔn k'a b'o kɛ a mago dɔ ye a bɛ se ka kɛ kɔlɔn ye a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye a y'i to o gila sa dɛ o ja jɛ o yɔrɔ abudulahi bunu saamir a su donna yɔrɔ min na o yɔrɔ de do allahumma abudulahi bunu saamir

واتي جات منين فى سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وكواتلا وتربو على الشوكا لا علي دولا وتربو على كتب منا ويجيب لك سيدنا عمر وكامكو ايوا اني كرساسو ني تجينا اني اسروني لا لا ا تاريخ يا سبتي ان منا ابن اسحاق عليه ان يفو كتاب جمع سيره ابن هشام وكمانا نيرينكا كو سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه عليك واتلا